Ne ba ça va? Ana gani ga yoro ba yini digi wona are. Ne ba. Ga yoro mene nyini ya. Kunta fo ina wa ay dugun kamale kun duguye. Ha? Yoro futi dugun wona ko neti yoro mi yoro do. Ga yoro mene nyini afo ina sa? Ha? Hey. Neti ka yoro shini. Oh. Ne ba ere to godi. Ha? Iyere ika bisa ula mi chuga munani ito ko fena sa. Ha? Ne ba. Ito ko fena. He ne fa, ne ba se na ko ti ka yoro nyini ya. Aisha kele kute ni dugun kamale kundigi di. Fɛn meke dugun wona ni ba be kalama muso nyuma fɛn mina dugun wona a bɛɛ bɛ na ne de fɛ yan nɔ. Ha? I bɛ ka yɔrɔ min ɲini dɔrɔn a fɔ ɲɛna n b'i i bolo minɛ ka t'i bila fo yɔrɔ la. Ha? E bɛ ka mun ɲini? Ha? Tile farimaba in kɔrɔ yan. E bɛ ka mun ɲini sa? A fɔ ɲɛna. Ne fa, sabali koyi. Ko to ko k'i to koyi. I ka sabali. Ayi ne ba fo n'a ka sɔrɔ e tɛ ka to dugu in kɔnɔ dɛ. Sinon ni e bɛ ka to dugu in kɔnɔ ne bɛ e ta ya. Muso dɔw tɛmɛna olu kun ka farin ni e ye o. Ko marifa de tun b'olu bolo anw kama. Mais anw sera k'o neutraliser k'o ka an ta ye. E tɛ ya? E bɛ n ka jɔ kɔnɔ. Shara. Ouais, ça va? Ouais. C'est moi. Ah, moi, on est là. Shara, o kuma kolo ne. Ah, mais fana. E bɛ ɲɛ b'a la ne bɛ ka bararaw ko ma. Han? Ka cogo di ko ka ɲi? A kɛra fama ye dɛ. Wallahi a kɛra fama ye Shara. Ne ko kunnafoni foyi tɛ dugu kɔnɔ e kan ka mun fɔ ne na. O kunnafoni jumɛn tuguni? Ne b'o fɔ e ɲɛna. Bɔ Shara filɛ. Kunnafoni bɛ se ka kɛ dugu kɔnɔ cogo di e b'a kalama mais e t'a fɔ ne ɲɛna. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ah, sisan. Nin ye ko wɛrɛ de ye. Yɔrɔ e cɛ in filɛ nin ye i tunu o tunu n'i nana i bɛna ko kura de. Ou bien e fana kɛlen bɛ ka kunnafoni dɔ mɛn dugu in kɔnɔ ne b'o kalama e ba bɛ k'o fɔ ne ye. A ɲɛfɔ nin tɛ se ka kɛ tiɲɛ o. Ne bɛ se ka kunnafoni jumɛn mɛn ko ne t'o fɔ e ye sa? Ah. Denni kuranin kɛ. Denni kuranin dɔ nana dugu kɔnɔ sisan. Kolonmisɛnnin belebelebanin. Wa ye kɔnɔmisɛnw b'a kan na tan. Sisan tɔ kɛra kunkolo wuli ye. I fɔra k'i ɲɛ tɛ bɛrɛ ye bilen. Sisan de ne dara la. O don i nana nin fɔ yan nɔ ko dɔ nana. Ja o numukɛ denmuso ni numukɛ kun bɛna n kusi o nɔfɛ. I tɛ sabali tuguni. Han? Shaka ko n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye. N yɛrɛ ɲɛ de y'a ye. A b'a fɔ a yɛrɛ bɛ yɔrɔ ɲini de la.
a kun bɛ ka fɛnw filɛ ne yɛrɛ gɛrɛ la k'a ɲininka n'u ko a bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na O kuma tiɲɛ don tiɲɛ don wa? tiɲɛ don kɛ awɔ I bɛ sɛbɛ la dɛ. Saka ni m'o galon tigɛ ye mun na sa ko a kun bɛ ka yɔrɔ de filɛ a bɛ yɔrɔ a bɛ ka yɔrɔ dɔ ɲini a bɛ se ka taa bila a bɛ se ka taa yɔrɔ min na E ma tugu a kɔ. ne ma tugu a kɔ dɛ a dabɔ ka kunna cogoya min na e kɔni b'a dɔn sisan musomanin fɛn bɛna dugu in kɔnɔ yan a na kuma a ka farin mɛ a bɛ laban ta la i yɛrɛ b'o kalama A lajɛ ne ka nin tɛ e man ka nin min o. E ni ala cɛ o i bɛ mɔgɔ yeleke ye o bɛ ka yɔrɔ ɲini i ma fara o kan quoi e ma hali n'a ma sɔn i ka tugu a kɔ i den de ka tugu a kɔ i ka taa ka yɔrɔ ɲini ka na e t'o ɲini dɛ e b'i pan ka na k'a fɔ k'e y'o ye a kuma e ma nin dugu belebeleba in an b'o ye cogo di sisan ko de ko ne ka fara la ne ko a ma k'a bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na ko n ka fara la e kun ti fara la o kuma ne ye dege mun ye dɛsɛ a yɛrɛ bonya kojugu ma ne bolila de ko bɛna ɲɛfɔ e ɲɛna ni muso k'i ka fara la kana fara la o kɔrɔ de ye tugu o nɔrɔ na muso mana fɔ fara na o kɔrɔ de nɔrɔ na sa kuma ye contraire de ye e kun ka tugu nin kɔ de n'e kun tugura kɔ dɔɔnin dɔrɔn a banna e bɛn'i jɔ ne ma k'e t'o ka yɔrɔ dɔn ko e ye dɔ ye manamanakan dama wuli ka bɔ yan kuwa ka taa k'a sɔrɔ te ma mo saka i tɛ nin tɛ min parce que a ka ɲi ne ka foyi t'a la bilen ne tɛ muso ko na bilen koyi ne ye se bɔ a bɛɛ la ko in ye kungo de ye n'a fɛnna i giriya nɔfɛ kɔrɔlen n'an nana an kun bɛ kɛlɛ muso nɔfɛ o banna ne ta la ne ka papa ka t'a la ko in bɛɛ de bɛ e bolo i y'a faamu n'i y'a ye n'aw bɛnn'a kan o don ne ka foyi t'a la ni falenna nin ko ninnu an ye nin bɛɛ dabila f'i ko n dugusajɛ fɛ k'e falen sa a kɛ cogo di ko ninnu man di ne ye o hakilina ɲɛnama ye n'a kɔni bɛ e ma ko yɔrɔ in na yan o kɔrɔ b'a jira a bɛ dafa a bɛ kɔfɛ kare in ɲɛfɛ kare in na parce que n'i ye mɔgɔ nana yɔrɔ la a bɛ se ka ɲɛ fili la yɔrɔnin ma a bɛ ɲɛ tɛ yan tɛ yan tɛ kɔrɔ b'a jira a bɛ yan nɔ n'i tora ka munumunu i b'a ye awɔ i tila ka taa ɲini n'i tora ka munumunu i b'a ye n yɛrɛ tatɔ la ɲini ne kɔni ka foyi t'a la n bɛ taa deuxième tour la yan ma awɔ i ka kow don ye il faut que kow k'a daminɛ waati na tile fila na n kun tɛ baara la o Langolo i m'a fɔ k'i m'a ye ne b'a ye e ɲɛ parce que e sɛbɛ tɛ muso ko ye ko bɛ dugu la Aduh, ça e bɛ ka yɔrɔ jumɛn ɲini ne fa ne tɛ ka yɔrɔ si ye e tɛ ka yɔrɔ ɲini o bɛ se ka kɛ cogo di o kɔni kuma t'a la k'e tɛ ka yɔrɔ ɲini e bɛ ka yɔrɔ jumɛn de ɲini ne b'i dɛmɛ de sa i ka fɛn ninnu ka ɲi dɛ ne fa ne ma f'i ɲɛna ko ne tɛ ka yɔrɔ ɲini e bɛ mun nɔfɛ e ye dunan ye yan muso ka pɛrɛn ne kunna ne kamelekuntigi a ma f'e ye ko ne de ye kamelekuntigi wa muso ka pɛrɛn ne kunna tan n'i dafara f'i tɔn nka komi i ye dunan ye ka ban a ka ɲi nɔ an bɛ e to yen nɔ i t'a dɔn i tɛ kow dɔn i y'a faamu e tɛ ka taa yɔrɔ jumɛn
Ne fa ne de ko i ma ko n tɛ ka taa yɔrɔ la sabali koyi E bɛ ka taa yɔrɔ la sa o tɛ se ka kɛ o heyi an ka dugu in na yan nɔ mɔgɔ tɛ ka don k'a sɔrɔ i ma t'i sa kamelekuntigi la dɛ kamelekuntigi de kan ka da i kan ka taa ni i ka so n'o kɛra o ka ɲi nɔ parce que i mana don dugu la ten i kan ka ɲage de i m'a faamu wa e kan ka ɲage yɛrɛ de i bɛ wari bɔ ni fɛnw sara mɛ komi ne ye ɲɔgɔn ye ka ban o ye bagala a ma s'o ma o ye dunan ye a ma s'o ma i y'a faamu e tɔgɔ ye di ne fa ko to ko k'i to ne de ko i ma ko n tɛ ka taa yɔrɔ la wa n tɛ ka taa yɔrɔ la o tɛ se ka kɛ o e bɛ ka taa yɔrɔ la wa i b'i taa yɔrɔ de fɔ awɔ kana pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna tɛ muso tɛ pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna tɛ dɛ mun de ye kamelekuntigi ne ye kamelekuntigi sa ka di sa ka ko bɛɛ dɔn sa ka nɛgɛtigɛla nana sa kan ni ne y'a bila yɔrɔ min o de don dugu in kɔnɔ yan nɔ ne de ye kamelekuntigi ni ne ko fɛn o fɛn kabako don ne ba an bɛ tile kɔrɔ koyi kuma n fɛ i bɛ taa yɔrɔ jumɛn ne b'i ɲininka e ni ala cɛ e kilasi yɛrɛ ye ne wa e ka muso kanuta de ye ne b'i bila ne kuwa i b'o ye wa e ɲɔgɔnna ne ma deli ka dɛsɛ e ɲɔgɔnna na fɔlɔ kuma in t'o nɔfɛ o mɛ n bɛna kuma f'i ye ne ma deli ka dɛsɛ e ɲɔgɔnna na ni ne dɛsɛlen e ɲɔgɔnna na don min na o don n bɛ ku bɔ faden bɛɛ k'a sama yan nɔ bɛɛ k'a ye ne n dɛsɛlen la don min na o don n bɛ kurusi bɔ ka yaala ka gileki bɔ ka yaala ka kurusi bɔ kare kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'a ye o kuma mun kɛra depuis ne yɛrɛ bɔra denmisɛnninw de bɛ ne senkɔrɔla la ten ca aw tɛ sabali e kɔni yɛrɛ denmisɛnnin na yan nɔ i tɛmɛna ekɔliso da de fɛ denmisɛnninw bɛ yan ne kan bɛ yɛrɛ de ma ne cɛkɔrɔba den denmisɛnnin ne de b'a fɔ k'e ye denmisɛnnin parce que muso kɔrɔ ka di i bɛ funufunu ka wuli e tɛ tɛmɛ san tan ni kɔnɔntɔn san tan ni seegin kan ko in t'o nɔfɛ sa o bɛɛ to yen bani sa e t'a dɔn ne ye cɛ min ye sinon e tɛ nin kuma bɛɛ fɔ ne ma normalement e kɛlen ka ne e kan k'i ɲɔngiri de ka i bugu i ma ye f'i b'i ɲɔngiri ka na ne fo mais i ye dunan ye quoi i y'a faamu wa olu bɛɛ to yen nɔ i bɛ taa yɔrɔ jumɛn na k'i bila yen nɔ maa ɲɛnama ka da i kɛ ka taa so ni maa préparé dɔ dar'i kan o y'i tɔgɔ cɛn ne dugu in na yan dɛ ayiwa ne kɔni y'a f'i ye ne de ko i ma n tɛ ka taa yɔrɔ si hɛrɛ yɛrɛ kɛ ka ne fa ne de ko n tɛ ka taa yɔrɔ hɛrɛ b'e kan ne yɛrɛ de ye hɛrɛ b'i kan koyi ne de ko i bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn o tɛ se ka kɛ o e tɛ ka k'e tɛ ka taa yɔrɔ min e bɛ taa kungo kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ min ne bɛ fɛ ka t'i bila yen de awɔ ne ye sa ka di kamelekuntigi ne ye saka ye ko ne ka mun kɛ ne de b'a f'i ɲɛna ko n tɛ ka taa yɔrɔ la i bɛ mun nɔfɛ i bɛ taa yɔrɔ la i bɛ ka taa yɔrɔ la ne bɛ fɛ k'i ka so de i bɛ taa yɔrɔ min na awɔ ne d'o f'i ye anw tɛ dɛsɛ muso la mais ne bɛ fɛ k'i dɛmɛ de muso ko tɛ ne tɛ ka ne nɔfɛ ko bɛna ko i diyara n ye hali n'i diyara n ye sa o bɛɛ ye problème ye an bɛ tila k'o gérer kɔfɛ i y'a faamu wa ni saka ma dɛsɛ muso la fɔlɔ wa hali ni ne tɛ se ka dɛsɛ e la ni ne dɛsɛlen la don mun na o don n bɛ kurusi bɔ ka yaala diɲɛ bɛɛ b'a ye awɔ kuma de sa ne bɛ ka taa n taga yɔrɔ la o bɛɛ to yen mais an bɛna ɲɔgɔn ye i ye kuma de sisan wala an bɛna ɲɔgɔn ye cogo di mais i taa yɔrɔ in fɔ n ka t'i bila yen ne de ko i ma ne taga yɔrɔ tɛ yen an bɛna ɲɔgɔn ye hali a tɛ mɛn a tɛ mɛn baasi t'a la n'i ko tigɛ ban komi i yɛrɛ ye faamuyali kɛ ko la ka ban hali n'a ma ɲɔgɔn ye ne kɔni b'e ye n'i ma ne b'i ye o cogo bɛɛ kan parce que ne ye kamelekuntigi ye dugu in na yan ne fana b'i ye o aw ka so tɛ nin yan e y'o dɔn cogo di ne bɛ bɛɛ dɔn yan ko muso ka lɛ de ka ca a bɛ nin bɛɛ la a bɛ lɛ min de la ja e bɛ ka ne yɛrɛ ɲini i bɛ ka ne ɲini ka information ta n kan baasi t'a la o diyara ye n b'i to yen ka taa komi i ko tan nɔ n tɛ sɔn o ma dɛ kamelekuntigi mana mɔgɔ yeleke dɔrɔn i b'a vérifier de i y'a faamu i ko ten i bɛ se ka taa i bɛ se ka di ne ka taa ko ale bani a cɛ maalankolon in talen jɔ k'ale ye muso ye ko ale dɛsɛla ka tugu o tɛ se muso ko la muso bɛ kun nɔrɔ a la ni muso ko fara nɔ kɔrɔ b'a jira de minɛ gɛrɛ na
Ne y'a f'i ye cogo min na ne ye kamalenkutigi de ye. Awɔ. Anw ka ko man ca. I y'a faamu? Awɔ, Ni y'a faamu. mɔgɔ yɛrɛ y'i ye ne ko ka ban u ye maa ɲɛnɛma de ko ka ban u ye danaya tɔ sinsinlen i kan. Awɔ, y'a faamu. Sɔn kow ma dɔrɔn ne ka kow f'i ye dɔrɔn i ka kow bɔ a sira ma dɔrɔn o ye baara bannen ye. An y'a faamu. I y'a faamu wa? M'a dɔn nin caman in kɔni a diyara i ye dɔɔni. Awɔ, a diyara n ye. Baara tabarikala. Sisan n b'a kɛ o cogoya la wa? I y'a faamu? E m'o k'e bɛ taa nin fɛ yan? Awɔ, i yɛrɛ ka baro a bɔlen b'a fɔ i ye mɔgɔ ɲɛnɛmaba ye. Mɔgɔ ɲɛnɛma ko kɔni banna ne fa fɛ sa. Awɔ. N'i ye mɔgɔ ɲɛnɛma fɔ dɔrɔn i ye ne nɛni. An b'a kɛ ten quoi. Awɔ. N b'i bila yan nɔ ko n'i yɛrɛ ko mɔgɔtigi y'i fɛ yen. Ayi, mɔgɔ tɛ taa ne fɛ B'i yen. bila yan nɔ. Awɔ. An b'o la waati. An b'a kɛ ten. An bɛ ɲɔgɔn ye ne b'a fɛ k'an bɛ ɲɔgɔn ye. I y'a fɔ ye. Awɔ. Ne kuma da la o. An bɛ ɲɔgɔn ye. Awɔ. K'an bɛ o la. Awɔ. K'an bɛ. N teliyala dɛ. An na de ya? Ada, ni betulan. Basi la. Pasti dah. Wah. Ayi bon. Alimami. Alimami de kun ye wele quoi. I y'a faamu wa? Alimami kun ye ne wele ko dugutigi ko k'a mago b'an na. Ko tɔnsigi dɔ kun bɛ yen nɔ donc ne kun t'a mun de la. Mais ne yɛrɛ ma o kuma fɛn ma f'e ye wa? Ayi ne kun tɛ fɛn kalama la. Sinon o de kun don. Donc ne taara o de la e ma ye ne tɛ ninnu don ten nɔ. Tiɲɛna. I b'a sɔrɔ ne ye nin don i b'a sɔrɔ n ka musokura dɔ nalen don. Mais ne ko ne sen tɛ ko ninnu na e yɛrɛ bolo. Ne sen bolo. I y'a fɔ kun k'i sen bɔra ko tɔnsigi ko de. Awɔ. I m'a ye wa? I m'a ye fɔlɔ. Ne m'a ye fɔlɔ. Ne y'a f'i ye e kɔnɔ ka tugu den min lajɛ. Nka i bɛna ye o. Ne n'a ye. I b'a ye. N'i kɔni ma dɛsɛ kɔni ɲini na i b'a ye wala. N timinanja. I timinanja. N tɛ dɛsɛ. I timinanja. An b'a kɛ ten nɔ. N'Ala sɔnna. Voilà. An b'a kɛ ten. K'an bɛ kɔfɛ. Voilà k'an m'o la. Ne bɛna ɲini kɔfɛla nin na yan nɔ ni n y'a ye. O ka ɲi kosɛbɛ. Voilà. K'an bɛ. Voilà k'an m'o la. O ka ɲi nɔ. Ala ayi nɔ i b'a ye. A ɲini dɛ e b'a ye. A ɲini i b'a ye. A karamɔgɔ. An bɛ kabilakuntigi de ye. Lakalakatɔ in fana bɛ taa fɔ k'ale ye kabilakuntigi ye. Mɔgɔ ye. Ni ala tɛ e ye kabilakuntigi ye. Ka taa kɛ dugu bɛɛ ko k'ale ye kabilakuntigi ye. Ka kabilakuntigi yɛrɛ to yen nɔ. Muso kama. Muso ko sera o ma wa? Ne ba, est-ce que e ma ye? I ma dɔn ne minɛ k'i ɲini dugu in kɔnɔ yan? Ne ko, e kun taara min? Ne ba, n ma f'i sa. Ne ko, e yɛrɛ tɔgɔ di? Ne fa tɔgɔ tɛ ne la koyi. Ka mɔgɔ kɛ ko tɔgɔ t'i la?
Iboro ni kamalen kuntigi de dugu in kɔnɔ yan. Ko kamalen kuntigi wa? Dugumɔgɔ bɛɛ b'o kalama ko ni kamalen kuntigi de dugu in kɔnɔ yan. O kuma la o. Saka tɛ kamalen kuntigi de ya? Saka wa? Saka kɛ. Ko ni Saka yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn kan sisan. Non, akan. Ne ni faamuya. An k'o bɛɛ to yen sa. Ne ko i yɛrɛ tɔgɔ di? Ne ma f'i ɲɛna ko tɔgɔ tɛ n na. I ɲɔgɔnna dagabanamuso. Et puis Aputu. Ça veut dire que i b'a dɔn ne tun t'a fɛ ka kuma dɔ fɔ. N ma deli ka n yɛrɛ fɔ mɔgɔ bɛɛ ye. N m'a fɔ e ye bi. I b'a dɔn ne kunkolo di Alimami fɛ. Alimami de ko an ka mɔgɔw ma ko fɔ ne ka muso furu ne ka hɛrɛ muso in bolo o ka bɛn Aputu ma. Wa fɛnɛ ko ne bɛna a ye don dɔ la yiri sanfɛ. Sisan nin hakili jiginna o kuma in na. Kamalenba. N'o cɛ tɛ dɔn ka ban ne ye kamalenba ye ta. Aïssa, o tɛ kamalenbaya sa. Ça veut dire que Aputu yɛrɛ de ka di ne ye. Ne yɛrɛ de b'a fɛ ne ka muso sɔrɔ dɔrɔn n bɛ ka kɛ Aputu ye. I b'a fɔ e cogoya. O de ka di. N y'a mɛn. An bɛna ɲɔgɔn ye. An bɛna ɲɔgɔn ye don jumɛn? A ye don o to yen dɔrɔn. Ne de ma f'i ye k'an bɛ ɲɔgɔn ye. An bɛna ɲɔgɔn ye. Mais sisan an bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ jumɛn de la? Ala, ne b'e ka so yɔrɔ dɔn. Ne t'i fɛ yen dɔrɔn i bɛ Saka ka yɔrɔ. Wala! I bɛ n sɔrɔ yɔrɔ dɔn. N'i ma sɔrɔ n fɛ yen dɔrɔn i bɛ taa hali ni sera ka taa nɔfɛ Saka yɔrɔ la. Saka malangolo walasa a ka maloya quoi. I y'a mɛn? N'i ma sɔrɔ n fɛ yen dɔrɔn taa Saka fɛ yen. I ye n sigilen sɔrɔ Saka yɔrɔ la. I y'a mɛn? Walasa Saka maloya. A ye nin mun kɛ nin ye a bɛ maloya la o. I y'a mɛn? Bawo kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn yan. Mais e kelen sigilen don i tɛ wuli ka taga dugu kɔnɔ. O tɛ n ye sira la o. E mana ne sɔrɔ yan. N bɛ ka n yɛrɛ lafiya. O yɛrɛ de ka di ne ye. Yan yɛrɛ ne ka to ka fɛrɛ yan dɔrɔn. Ok, an b'a kɛ ten o la kɛ. N bɛ taa Saka yɛrɛ ka yɔrɔ la. An bɛ taa te dɔ min fɔlɔ, i y'a mɛn? A kamalenbaw. Kamalenbaw. Saka, ini mana? Saka kini bɛ ka kuma e de fɛ. E nana mun na yan? Ne ko e fana nana mun de ɲini yan nɔ? Ne kɔnna k'i ɲininka n k'i nana mun na yan? Ne nana mɛ tigatigi. E bɛ tiga de kɔ. A mana kɛ tigatigi nin ye dɛ. Ne yɛrɛ ye n jɔ yan tigatigi bɛna sɔrɔ yan. Manamakan ne ta la. I y'a faamu? E na yɔrɔ ye yan ye wa? E yɛrɛ na yɔrɔ yan ye wa? Aw mɛna ka ne makɔnɔ. Ayi, an ma mɛn k'i kɔnɔ. E yɛrɛ kumakun. Sɛk, n t'i ka ko la dɛ. I ka ko la. Ne de ye kamalen kuntigi. I y'a faamu wa? Donc ne tiɲɛna yɔrɔ o man ka kɛ e tiɲɛna yɔrɔ ye. E ye mun fɔ ne ɲɛna? E n'i ka hɔrɔnkolo e ye mun fɔ ne ɲɛna? E m'a fɔ k'i sen bɔra ko ninnu bɛɛ la ko ne k'a ta? E mun fɔ e ye? E m'a fɔ ko ne k'a ta k'i sen bɔra ko ninnu bɛɛ la? Ne ko sen bɔra a la o. Adamaden i bɛ falen don bɛɛ. Bi fɛn dɔ man di ye sini o ka di i ye. Taaba ni fɔlɔ ne tɛ n ka fɔ sini n'i ti fɛ ni fɛn kɛ mun man di Ala ye sisan. Ne yɛrɛ bɛ fɛn kɛ mun man di Ala ye. A ye sabali koyi.
aw b'a fɔ ko kɛlɛ de ka di ne ka kɛlɛ ka jugu n'aw bɛɛ ta ye. I ta yen to yen sa i jɔ bani i daminɛ ne kamalen kutu bɛ kuma na i b'i daminɛ quoi mana ko dɔ bɛ ne ta la quoi i y'a faamu wa Saka i b'i taa ka bɔ yan nɔ ou bien n b'i fu tigɛ sisan. Saka i b'i taa ka bɔ yan walima n bɛ bɔgɔ kɔnɔ kelen don i la. Seki n'i ma taa ka bɔ yan nɔ n b'i kabako da i kan sisan. Saka n'i ma taa ka bɔ yan n b'a ka du ci n b'a ka kabila bɛɛ ci. O tɛ se ka kɛ ne de b'a ka du ci k'a ka kabila ci. Ni mama ka ni mo eri ba fo Aw bɛ ka boli ka taa min? Aw fila la jɔn de ye kamalen kuntigi ye? A ye kulo minɛ. Jɔn de ye kamalen kuntigi ye? A tɛ tiɲɛ fɔ n ye, jɔn ye kamalen kuntigi ye? Ne ma fɔ k'aw ka ne to yan. Muso ko de b'aw la. Mais aw bɛ ne la jɔ dem na ne ma fɔ k'aw ka sabali yan. Ne ma fɔ aw yan. A ma fɔ ko muso ko de b'aw la. Chrétien de mon père, Ne n'a ɲɛ yira aw la sisan. Mais est-ce que n'aw ye muso ye tuguni aw bɛ kuma muso fɛ? Fo k'aw sa. Bɛ yira aw la, sera ka bɔ ɲɔgɔn na. a kɛra kunajɛ koyi wallahi an bɛna sa maɲɔnako la wallahi an kun da to fɛngɛ fɛ a bɛɛ e de ne de y'a fɔ i ka muso perefara numukɛ ta kɛra nin ye o kɛra dugu kɔnɔ yan nɔ o kun n'an kunji o ma taa ɲɛ taa min nɔrɔ jinɛ na e b'a dɔn ko muso bɛɛ tɛ muso ye ni mun f'i ye a bɛɛ y'an yɛrɛ de ye a bɛɛ y'an yɛrɛ de ye an b'an ɲɛ tɛmɛ muso dɔw fɛnɛ kan nin na i b'o ye wa e delila ka ne ka muso ko bugo mama ani sɔgɔma ani sɔgɔma mama Aw bɛ ka taa min? an bɛ taa misiri la misiri la Aw misiri wa? Aw ko k'aw kɛra chrétien ye yan. Aw kɔni tɛ na kuma muso fɛ. ayi muso ka bana a banna Saint-Esprit
Mbau kore. Au mana ta yoro. Mbau koi. Shaka. Na mani te. Lamisa. Ai amuru mana. Anti yambla. Wallahi angata famara fa. Ote esi. Amana dofa fa na bi dola. Gobenna. Ayireta. Ata iglisila. Ata.